Bouakar Sidiki kumbidi kuntere tedi odo Bouakar Sidiki ikardo Bamako na lamini na bolomala dugu Mali kono Mali kwa kan Bouakar Sidiki anzigira keneka la dala jemo anvea semabura minnu be la dala bolike Bouakar Sidiki jamana kunafoni abo de kofo Bouakar Sidiki ni sebenekela uklala dabaji karamogo semabura dungo nolu klala Bouakar Sidiki sebe bu kurukuru kana da anma anga munge ka langali ka langali mame ka kono ko nyefo mawi aha amblale bo barad la Bouakar Sidiki nga na manya kambo barake atika abada fa ma sabaka je wadaina minya amerjekte ale banger digala na ye yanga ke ka yamore dike ambanjo akuna funna obebe je kapip kaka frekon la kodon karamo ko watu ngara naam ko bala to ko bedi Bouakar Sidiki ne be mbolo bugo kado mbi boni sebanye sebe me nuka ma nouvelle horizon nyedangura sebeni keba atwa de ko toguna a tarawole toguna ko akika do wulika jo ani chesire buloka jamana fanga nyema mi nye Dr Shugel ko kala maiga ye ayeta makeka larabu jamana segere tamma inzebe koro jara sabula benganjama ani warje ikado o de sorola Shugel ko kala maiga fe jamana magwe sebeni ko ikado arabu jamana mimbe ikado na jamana na adugubai de doai ikado Shugel ko kala maiga akunyeta make ani ministry chama sabula larabu kunya wele Bouakar Sidiki ikado kuma konivo Shugel fe ni min gobe Mali ani Mali be chesire ni wuli ka jo mina larabu ble dabali bana o yoro be usina ka warbo ka to sefo war miliyar ta ani duru Shugel tani ni Mali kono Sebenarnya ko min ngoni ye ni sojai ani hakili jagabo ikado chamangera sabula min ye gouvernement fly Qatar ka ulu ka jamana nyema ayuka fanga nyema ikado ayisi ka Shugel lame ani sojara kosobe sabula fenja mangun voruye Malika dabali jugu chamangun digara uyai ka fo ni bele jele ngaloyi Shugel ko ako jamana imbe danga mina min ye Mali dalele do nye jamana bele jele jamana sebe ma minu ni bara ko nga du ye o ba fa kasebe ko ke akuse min be Mali ye ikado fanga bale be Mali la ina fo Senegal la katase ona nona ma ani sanu boku min ngoni Mali mago min ba on nabi o de anga kalango o se ka jedi o temenu ngo fe awakatare ko se ka deme bata ka jegere min ni sira ko ye min ni anga Senegal bayele Mali jamana kono ako katare ko o se ka o mago do la ko sobe o se ka ke soro ni je Qatar yere ma abika soro e Mali ma no fana iboala aya jira ka fo jamana nyema baw ulu ka wuli ka jo ni chesiri chama je fangai kuma baraka fo ala ani wuli ka jo fo baraka fo abe tamashen langulonyi ikado yeli dai nyere nye ayi ikado ka wuli kana jamana kono kuma ngoni vo arabu ke ya do ka fo ni je baraka mi vo tikenga ikado wuli bali do kuma inde wuli fiyo oro ni be o ya jira ka fo ulu ka deme jona abina malima milliard tan duru fle ikado Shugel ko kala maiga no kata faso maliba kono o kuma chesiri buluka ani wulika jowu ani jetemino wora minu nganga ke ikado dana soma oro be minye projet uye o chama wora bengeru ka bulu no bla sebe Shugel ya nyinu fe ka fo minye Mali demsen jinunyi ulu ka bara ko keleme ka ngamana gongo sebe izuni bow deleli no yesene fo mbayele Mali abeke sababu ye awa fenga chama de ka bo baraka baliala o temene ngofe aya jira ka fo arabu ka dukulu sanve Mali de min bebi awa demsen nama ka demene shantani segi fo sambisa ba ni duru o ma min bu ka dugula bi keme fla fo ma keme sababo demsenuna minu na bu gerga nyini Qatar o kuma abani ni o jamana nyemo fe u ka fere ni dabalitige mim se ka tu bi sebe nyuma zoro u sigi chugo binye wasa u ka se ka fere barama ningunya sebanye anya min bo le démocratique kono akabi bolla karamo to batu ngara le démocratique fara fasre jagluka ambu belaji lefo ni yentega do ni sababo sabami no ko amako les jours mami kumambe o kebeye kebe ko kiga kuma ka ba sonjila bawo mi onga chama jara fanga blo nyamae Dr Shugel ko kala maiga ye akani tama sinve ibaye ka fo mi onga jogo galo ka suba nyama so ye Yusufu ebadili be anofe katase onga warbondigi mano ministre le ko mi def
finance o fana tun bɛ a nɔfɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ kɛnɛ in kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ Sogɛli Kokala Mayiga ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen baalen kɔ ani nin maa kofɔlen ninnu kɛlen kɔ ka ɲɔgɔn ye ka hakilinaw falen jamana ka yiriwale ko la i b'a ye k'a fɔ min ye Yusufu Batili ye chambre de commerce d'industrie du Mali ɲɛmaa Mali kɔnɔna na yan n'a tun bɛ taamadenw na ale ni yen chambre de commerce d'industrie olu ye ɲɔgɔn ye Qatar kɔnɔna na ye i b'a ye k'a fɔ kuma kilogiri caman tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ wa jirala fana k'a fɔ don ni waati nataw kɔnɔna na o bɛna tɛgɛ di ɲɔgɔnmaya baaraw boloda o baaraw minnu bɛna boloda o dɔ bɛ tali kɛ i n'a fɔ i yɛrɛ datula la cogo min na anw ka sɛnɛkɛ ko bɛ se ka don bala cogo min na wa sɛnɛ kɛlen kɔ sɛnɛfɛn bɛ se ka bamayɛlɛma cogo min na k'a dilan o tɛ taa usines turuli kɔ jamana kɔnɔna na wa min ye faso Maliba ni Qatar jamana ye ko min ye politiki sira ye k'a dili don bɛ kosɛbɛ ko nka ko min ye sɔrɔda bolo ye k'o fana de dili kan ka don i n'a fɔ politiki sira dili don bɛ cogo min na o tɛ taa taabolo ni wulikajɔ ni cɛsiri don kɔ o cɛsiri ninnu bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye jamana fila in majɛ bɛ fa minnu fɛ teriya in kɔnɔna na o filiw bɛ se ka latilen cogo min na min ye Qatar jamana ye o bɛ se ka fɛn min kɛ anw ye o y'o ɲɛfɔ kosɛbɛ i n'a fɔ Dr Sogɛli Kokala Mayiga jigisigi kumaw caman fɔla ye cogo min na min ye chambre de commerce d'industrie du Mali ɲɛmaa fana Yusufu Batili o kɔnɔ min ye jigisigi kuma caman ye o tala ka ɲɛsin a ma min ye kɛnyɛrɛyew ka taabolo ye n'o ye secteur privé o bɛ se ka don bala cogo min na jago sira fɛ min ye sɛnɛkɛ fo ka taa se taabolo wɛrɛ minnu n'o ye usine kow ye bɛɛ lajɛlen usines bɛ se ka na turu anw ka jamana kɔnɔ ka bɔ Qatar jamana yɔrɔ cogo min na kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ka bɛn kɛnɛ kɔnɔna na nka yan'u b'u sen bɔ Qatar dugukolo kan k'a fɔ k'u bɛ don pankuru kɔnɔ ka faso Maliba sɛgɛrɛ kokura i b'a ye k'a fɔ min ye i y'a fɔ cogo min na min ye sefowari miliyari 15 ye o kɔni o tala ni ka di u ma a ye na ni nin ye fɔlɔ an bɛna fɛn minnu ka yala an cogorɔ bɛɛ n'i ye ko in ta k'a lajɛ nin kɔni bɛna kɛ fɛn ye sa min ye ninkura ye k'o fiyɛ anw ka jamana sɔrɔ dabolo la min ye kɛrɛnkɛrɛnyala anw ka sɔrɔ bosobaw n'o ye jagokɛlaw ye misɛnman ni kumaba bɛɛ lajɛlen k'i ɲi yɔrɔ sɔrɔ a ko kɔnɔna na bawo jamana in a sɛgɛnna ten sa min ye nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen b'a la ka kɛ waasa min ye jamanadenw ye o bɛ se ka nimisi wasa ni dusuma sɔrɔ cogo min o sigiyɔrɔw la taabolo ninnu bila an bɛ o minɛn de kɔnɔ nin ye ko ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ les jours kɔnɔ Kebe a ka fasiri Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Hogan Boubacar Sidiki maa kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye Boubacar Sidiki k'a dɔn jamana sɔrɔ a jidili n'a yiriwali o ti kɛ abada fo jamana yɛrɛ k'a sɔrɔ kɛ ni k'a ka cakɛdabaw dayɛlɛ min ye jamana kɔɔri ye sɔrɔ belebeleba don jango ɲinan sa i k'a dɔn Ala ni ministre de l'agriculture i k'a dɔn min ye Keita ye a ka wulikajɔ ani cɛsiri bolo kan a kɛra sababu ye min kɔni y'a to jamana kɔɔri ko a bɔra awa dugu la Boubacar Sidiki sɔrɔ min kɛra kɔɔri la ɲina a nafa a fanga n'a nafolo bɛɛ lajɛlen na dɔ sɔrɔ k'a puruti nka min ye kɔɔri ye n'a bamayɛlɛmali fanga bonyana Boubacar Sidiki jamana kɔnɔ i k'a dɔn o fana bɛ o y'a damata nafa ye nafa min i k'a dɔn ni danda la o de la jamana masakɛ min ye Asimu Goyita ye kɔɔri ko i k'a dɔn tuma min n'a campagne daminɛna a yɛrɛ y'a sogo donni ayiwa min ye Kucalakaw fɛ yen ni ka taa ko in ɲɛnamaya a nisɔndiyara a muɲamuɲana Boubacar Sidiki nka a man ka ɲinɛ min kɔ i k'a dɔn kɔɔri nafa wɛrɛ bɛɛ o de ye bamayɛlɛmani minnu bɛ taa ni ka kɔɔri sɛgɛrɛ président Asimu Goyita n'a hakili b'a la salu yani i k'a dɔn salu saliba i k'a dɔn a kun y'o o kunbɛ awa Kucalakaw fɛ yen Boubacar Sidiki a dɔnnama in kama kuma caman bɔra ye kɔɔri ko la a ko nka min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye kɔɔri donnen bala ni ka nafa wɛrɛ don a la i k'a dɔn o de ye Ikoma ye o tuma Ikoma dayɛli ko dun bɛ cogo di Asimu Goyita hali n'o y'a sɔrɔ min ye fanga ɲɛmaa ye Sogɛli Kokala Mayiga ani alu tɔmɔta kun ye ɲɔgɔn ye Ikoma ko la Boubacar Sidiki gɛlɛya misɛnnin minnu bɛ yen ani koba minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ sababu ye nka min kɔni bɛ se ka alu dɛmɛ bi kosɛbɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn o ye jamana de ye nka jamana ka dɛmɛ ka ɲɛsin alu ma a bɛ n'a fɔ jamana y'a yɛrɛ dɛmɛ sabula maa 1,000,000 bɔɲɔgɔnko o bɛɛ lajɛlen de bolo bɛ don ca la nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ kɛ ni Ikoma wulila k'a jɔ a sen kan Boubacar Sidiki nin jamana min n'a to a ye ko Mali ni hakili b'a la min ye Kulukɔrɔkaw fɛ Ikoma b'a tan ni fila fili la tuma min o ka ni dagabana safinɛ o ko min ma safinɛ Ipo walima super Ipo o ko min ma tigatulu min n'u k'a ma ko Soleor Boubacar Sidiki i k'a dɔn nin tɔgɔ dama fɔ f'i nɔnkɔrɔ ji bɛ sari k'a sababu kɛ a tulu fanga n'a ɲɛ i k'a dɔn nin de bɛ bɔ Mali la wa a bɛ bɔ Mali la fanga 4 bɛɛ lajɛlen na
sabula kɔɔri fɛn o fɛn bɛ yen Bɔkatigi nafaba bɛɛ la min ye hali kɔɔri bɔ yen o bɛ bayɛlɛma ka kɛ bagan dumuni ye cakɛda kelen min n'o y'o ɲɛdɔn o ye Badara Alu Sajaka Ikoma ye Bɔkatigi jamana ɲɛmaa min ye Asimu Goyita ye transition ti dafa transition yelen ti bɔ abada fo a k'i jija Ikoma de ka wuli ka jɔ Bɔkatigi maa dama min dahirimɛ bɛ Ikoma na i k'a dɔn o den dagosi ka bon fo k'a fɔ k'a to ten o tuma cɛmancɛ fanga a faamaw n'u sera ka wuli ka jɔ boloda min ye Alu Tumuta ye min ye ayiwa Jakaw ka den Alu Tumuta n'u n'a sera ka bɛn ko la min b'a to Ikoma kɔni bɛ dayɛlɛ Bɔkatigi a bɛ kɛ nafaba de ye jamana ma o bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn tulujugu min ye safunɛjugu ye Bɔkarijugu Bɔkatigi a bɛ kɛ sababu ye Bɔkatigi a bɛ kɛ sababu ye an ka kisi ayiwa nin bɛɛ lajɛlen ma tulujugu de b'a la an bɛ tulujugu de k'a kan don Bɔkatigi n da de fili la n dɔ de jalen don tu Bɔkatigi e ka usine misɛnninw lajɛ bani Kucala Sikaso Segu Bamakɔ yan minnu bɛ kɔɔri tulu kan k'a bisi k'a tulu feere a ma a usine kelen de yen laboratoire bɛ min bolo k'a fɔ k'a bɛ tulu sɛgɛsɛgɛ k'a feere Ikoma dun farafinna bɛɛ a ɲɔgɔnna usine kun tɛ yen ne ko maa yɛrɛ tɛ k'i tugu yɛrɛ ma o ka datugu wa Super-Ipo wallahi Allah fura filɛ nin ye Allah a fura filɛ an kɔrɔ nin ye an dalen kɔni don a la Asimu Goyita cɛ min don nin ko damadɔ min n'a ɲɛfɔlen don a ye n'a yɛrɛ dalen don a la a bɛ ɲɛ sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Hogon kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara Hogon maaw ka fara fasorojɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen u ko ten ko n'i ye tigɛɲɛ jɔlen ye a t'a ɲi bolo siga t'o la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Zire maa min ka fasiri ye nin o ye Ismail Traoré Ismail ko min ye jamana saba dancɛ ye n'o ye faso Mali ka taa se Burkina Faso ma ani Niger jamana ko ni janto ma kɛ bɛɛ min ye sɔrɔdasi minnu bɛ ni jamana ninnu kɔnɔna na minnu b'a la ka nin dancɛ ninnu kɔlɔsi Bamajilakaw u kana se ka u sago n'u dungɔ kɛ a kɔnɔna na ko n'u m'u fanga fara ɲɔgɔn kan ko yalima ko baara in k'a tɛgɛ tɔ k'a jɛ wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ yɔrɔ in bɛ wele ko zone Nord-Liptako Gourma n'o i masow la bɛɛ i b'a fɔ ko la zone des 3 frontières jamana saba in n'o ye Mali Niger Burkina olu kɔni k'u kan k'u fanga fara ɲɔgɔn kan olu fanga ma fara ɲɔgɔn kan nin dugu jamana saba i b'a ye k'a fɔ min ye a dancɛ in kɔnɔna na dɛ min ye Bamajilakaw ye n'o ye terroriste ye gatigɛ wale kɛbaaw olu kɔni kɛn bɛ k'u kɛ u ɲa dayɔrɔ ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ nin dancɛ in n'i y'a fiyɛ lajɛ mètre carré ba 300 ani 70 o de ye dancɛ in fiyɛ bonya ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye munumunu salo ye terroriste n'u ye misali n'u ye dantɛmɛ wale kɛ faso Maliba kɔnɔna na u bɛ boli ni ka t'u dogo Burkina walima n'u ye dantɛmɛ wale kɛ Burkina u bɛ boli ni ka t'u dogo Niger o kɔni o kɛn bɛ ko ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ finitigilakaw taabolo ni hakilina dɔw de bɛ yen ani sɛbɛnfura dɔw kɔnɔ ko dugɔ kan ka labato n'o bɛ tali kɛ n'i bɔra i ka jamana kɔnɔ e man ka jamana wɛrɛ dancɛ ni k'o frontière kɔ sago ka taa sɔrɔ sɛbɛnfura t'i bolo o sɛbɛnfura in dɛ a n'o yamaruya in o de kan ka di sɔrɔdasi ninnu jamana saba sɔrɔdasiw ma ni Bamajilaka ye Bamajiya wale kɛ bɛɛ n'a y'a kɛ jamana o jamana na yamaruya ka di a ma a k'a nɔbɔ fo jamana wɛrɛ bawo o bɛ kɛ sababu ye Bamajilaka ninnu ka caman silatunu u la ni y'u ka wuli ka jɔ ye ni ka dankari kɛ a la n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka sɔrɔdasiw ye n'o ye forces armées maliennes ye a kɔni a dogolen tɛ maa si ye tugun min ye olu ka sebaaya sɔrɔli ye don n'a dugujɛ a n'u ka sanayɛlɛ o kɔni u b'a la ka kɛ diɲɛ don o don o kɔni kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen nisɔndiyago ye an bɛɛ lajɛlen b'an disi gosi bi an ka malidenya a sinsinna ten sa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye forces armées maliennes ye u b'a la ka baara min kɛ n'a sɔrɔla jamana fila tɔ in ka fara faso Maliba kan n'olu fana b'a la k'o baara kelen kɛ ko Bamajilaka a tɛ suturu wa b'a sɔrɔ a banna ɲininkali ko min b'a la ka kɛ fasiri kɛ b'a fɛ n'o ye Ismail Traoré ye ko yalima k'a ma se waati ye sa ko jamana saba in a finitigilakaw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wa min ye wuli ka jɔ ye ka se k'a sabati ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ dancɛw kɔnɔna na waasa min ye nin Bamajiya wale ye o bɛ se ka kɛlɛ k'a ban pewu bawo min ye dɔrɔgu ko ye ka taa se adamaden yɛrɛ ta k'a feere i b'a fɔ feerefɛn k'a kɛ fɛn ye jagofɛn ye fo ka taa se marifajugu olu bɛɛ lajɛlen de bɛ tɛmɛ ni dancɛ saba kɔnɔna na bawo n'i y'a ta
ta k'a lajɛ a kɔni a kɛn bɛ gɛlɛya belebele gɛlɛya min ni fura kan ka sɔrɔ a la wa fura kan ka sɔrɔ cogo min na o tɛ taa jamana saba in olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o hukumu kɔnɔna na min bɛ se ka kɛ sababu ye ani sababa belebele ka ɲɛsin lakana kɛbaaw yɛrɛ ma nin kun ye fɛn min n'an y'a sama ka bɔ Ezire kɔnɔna na Ismaël Traoré a ka fasiri Bawadiri n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Tuguna A Traoré nin y'a ka fasiri ye Bawadiri k'a dɔn tiɲɛni kɛbaa dama tɛ Bamanjuw ye i k'a dɔn an balimaw ani sigiɲɔgɔnjugu minnu bɛ yen n'o ye sema ye Bawadiri o fana ka tiɲɛni nɔ fanga bonyana kosɛbɛ nka taalen ɲɛfɛ k'o bara ka da kɛnɛ kan n dari min ye Bamanjuw ye Bawadiri n'o ye sema ye i k'a dɔn balimajugu olu minnu n'u kun bɛ dibila n'o ye tubabuw dibi ye Bawadiri kabini a fɔra don min tubabukɛ kɔni ka yanbila Bawadiri i k'a dɔn u jɛɲɔgɔnw u ka k'o bara ka da kɛnɛ ka kɛwale cɛjugubaw o yɛrɛ de kɛn bɛ sababu ye i k'a dɔn sema u ka wuli ka jɔ kɛ Bawadiri k'a dɔn kunnafonijugu ni k'o cari waasa Mali larmɛw to a bi tiɲɛ n'o tɛ e bɛ se ka nin faamu cogo di Bawadiri k'a dɔn lawalela min ye Mali sɔrɔlasiw ye yɔrɔ dɔw kun bɛ yen a fɔra u kana se o fanfɛlaw la sema de wasalen kun don o yɔrɔw la kɛwale cɛjugu ani dandamɛwale Bawadiri fɛn o fɛn n'o ka di u nikun ye tiɲɛni na i k'a dɔn a sɔrɔ bolo taa jugu la Bawadiri k'a dɔn u bara k'o de bolo da nka kabini tuma min armée kɔni nana ayiwa i k'a dɔn wasa in kɔni fanga de nana bonya Mali yɔrɔ si tɛ yen bilen min kɔni man ka larube ni k'o sɛgɛsɛgɛ kɛwale cɛjugu dandamɛwale kɛli a bi dabila Mali fa bɛɛ lajɛlen na Bawadiri i k'a dɔn kɔni kɛra degunba de ye sema ma kabini o kɔni kɛra Bawadiri k'a dɔn kelen bɛ ka kunnafonijugu cari fa bɛɛ lajɛlen la u bi diɲɛ bɛɛ lajɛlen wele Bawadiri i k'a dɔn weleli i k'a dɔn a dan dɛ Mali dama ma koyi sabula jɛsigɛ naani dɛmɛtɔn minnu bɛ yen n'u bɛ jo sariyaw kofɔ wele bilalen don olu ma u bɛ taa ka mankan bɔ bɛnkan min bɛ Mali i k'a dɔn ani sema ni ɲɔgɔn cɛ olu dangari bara ka k'o la u bara ka sɔsɔ sabula i k'a dɔn anw min ka tɔɔrɔ anw min ka degun Bawadiri i k'a dɔn anw kɛlen bɛ ka yɔrɔ min fɔ n'o ye Azawadi nin ko in kɔni i k'a dɔn a bɛ ka tiɲɛ koyi sabula Mali sɔrɔlasiw bara ka bianga u bara ka dandamɛwalew kɛ kɔsa in na Mali sɔrɔlasiw de kɛra sababu ye ka wuli ka jɔ bolo da maa 17 civil ka t'olu ni bɔnɛ Bawadiri a ko i k'a dɔn nin nkalon ani nin namara kuma damanda min n'o labɛnnen bɛ i k'a dɔn ka ɲɛsin Mali sɔrɔlasiw ma jango i bɔra ka yɔrɔ saba min fɔ yɔrɔ min n'o ko yɔrɔ dɔ ma ko Andeliman ani ayiwa Tangaranga bol ani olu bɛɛ lajɛlen bɛ Asango fanfɛla in na Bawadiri i k'a dɔn sabula diinɛma minnu bɛ kɛlɛ la n'o ye n ɲininka ayiwa État islamique Grand Sahara Bawadiri a fɔra k'olu fanga de bɛ yen maa ni bɛ yɛrɛ kɔni kamana ganna Bamanji min ye ayiwa jihadisiw ani sema yalima danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ maa b'i yɛrɛ ɲininka o de la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Mali sɔrɔlasiw kɔni donnen don tu la maa jugu bɛ yen wolomali t'a la k'a bɛɛ lajɛlen kɔni de dasisa Bawadiri k'a bɛɛ lajɛlen sinatunu sema ka dandamɛwale u laban nana kɔrɔfɔ boloda maa ni bɛ kamana ganna e k'i tulo tigɛla ye jɔbani Bawadiri ni bamanjawale yɛrɛ tɛ ni muruti tɛ maa minnu dajira aw bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen dɔ k'u bɔrɔ dɔ cogo di Bawadiri ni tɛ fɛn kalama u y'a jira k'a fɔ kɔsa in na ko armée kɔni kɛra sababu ye ka maa minnu daji Bawadiri i k'a dɔn tɔgɔ dɔw fɔra Hama Aga Inta Udun min ye Eglas Aga Aduna Amara Aga Adun Ala a bɛɛ Ag nin bɛɛ Ag Bawadiri to a ka ca minnu kɔni wele don sa Bawadiri k'a dɔn n'an ba to an ninnu kunna sabula tile bɛna guwana Bawadiri k'a dɔn k'olu fara sɛbɛnnikɛla ko armée b'a ka baara la ka wolomali kɛ Bamanji i k'a dɔn ani maajugu Bawadiri sabula yɔrɔ minnu kofɔlen don a yɔrɔw kɛn bɛ batɛmɛsira de i k'a dɔn i b'i miiri kojugu fɛn o fɛn la dugukolo sanfɛ dandamɛwale fɛn o fɛn bɛɛ i k'a dɔn nin maajugu de faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'o boloda jahadimaw don wa sema yɛrɛ don Bawadiri i k'a dɔn kɔni armée kɔni y'a ka se de jira sabula maa si den kelen tɛ bilen min kɔni tɛ contrôler min tɛ laroué Bawadiri k'a dɔn i b'i bila jamana ka hakɛ de kɔnɔ k'a fɔ de ye ɲɛ sema ye walima ɲɛ nin ye kɛwale jugu ni hakili jugu min mɛnna b'o kɛ o kuma t'a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Nouvelle Horizon maaw ka fara Tuguna A Traoré kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ taa Amady Fa fɛ ayiwa an bɛ taa Amady Fa a sera de Jɛka PUB
k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Karamɔgɔ de b'a tungara. Naam. Ne ko bala cogo bɛ di. Boubacar Sidiki. N bɛ n bolo bugɔ ka don. N bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko l'Express. Telimankɔrɔ. Awɔ. Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Musa Jara Musa. Boubacar Sidiki i k'a dɔn ŋanaya. I k'a dɔn a ti da i ka bulonda la n'a warala. Ɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen b'a mɛn. Boubacar Sidiki i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen u k'a ma ko Integrity Econ. Comptability Lab Mali. Boubacar Sidiki i k'a dɔn u y'u ka jate bɔ ɲinan min ye bila ye u taara bila jamana na foroba cakɛla min bɛ yen ni a tilennen don bɛɛ lajɛlen n'a ka baara ɲɛna bɛɛ lajɛlen ye. Boubacar Sidiki i k'a dɔn a wa bilakaw ka tribunal président ba Famagan Sise bolokɔni ɲɛsira ale de ma. Sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ye saa bɛɛ lajɛlen ye ninnu ka nin jateminɛ a n'a sɛgɛsɛgɛli na wuli ka jɔ a bɛ ɲɛsin maaden ma minnu ye foroba baarakɛla ye n'u tilenna n'u ka baara ɲɛn'u bolo kosɛbɛ ni duguden bɛɛ lajɛlen wasara ɲinan munumunu salo u y'a sɛnsɛn ni ka bila sɛgɛrɛ bilakaw ka kiiritigɛ bulonba min bɛ yen n'o ye tribunal ye présidentba de ɲɔgɔn na tɛ i k'a dɔn foroba cɛkɛlaw la Boubacar ka da ka kɛwale kan ka da baara kɛcogo ɲuman kan ni kiiri tigɛko ɲuman Boubacar Sidiki bin de kɛ maa kan k'i ye fantan ye jo yɛrɛ ti d'i ma ko se b'i ye a bi kiiri tigɛ a tigɛko cogo la a fɔra fɔcogo min na nka nin baara in bɛɛ lajɛlen dɛmɛni a n'a ɲɛta lasigidenso min n'o ye Pays-Bas kaw ka lasigidenso ye a ɲɛma min ye madame Mariam Ispers o y'a jira k'a fɔ olu bɛ nin cakɛda in dɛmɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana o jamana Boubacar Sidiki ni kiiri tilennen don ni hadamaden sɔnnen don ɲɔgɔn ye sariyaw bɛ labato a ka ca Ala fɛ o bɛ kɛ jamana basigilenba ye o de la i k'a dɔn baara o baara n'a bɛ ɲɛsin nin ɲɔgɔn ɲɔgɔnna ko ma ale ka jamana n'o ye Pays-Bas ye u bɛ dɛmɛ kɛ dɛmɛ in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin hakili ɲuman ani sɔrɔ yɛrɛ ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin dun siɲɛ fɔlɔ ye ka dɛmɛ da ni ka Mali sɛgɛrɛ jango cakɛda min ni u k'a ma ko Integrity Econ Comptability Lab Mali a comptabilité Lab Mali. Boubacar Sidiki sɛma de la basinji la a ko ayiwa min ye nin wuli cɛsiri maa minnu bɛ nin ko in labɛn u ye bonya ta ka di min ma n'o ye Famagan Sise ye Famagan Sise n y'a f'i ye n ko bilakaw ka tribunal ɲɛmaa don Famagan Sise a yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ u y'a ɲininka a ko a bɛ nin bonya masegin in kɛ ka ɲɛsin bangebaaw ma olu minnu kɛra sababu ye ale kana diɲɛ na o tɛmɛnen kɔfɛ a ka ladamuko ɲuman sɔrɔ i k'a dɔn n'a sɔrɔla olu ɲɛ bi diɲɛ bi n'u balolen don u nisɔn bi ja sabula i k'a dɔn u y'ale dege min na a sera k'o fa a ko baara tɛ dɔwɛrɛ ye a fɔra i ka min kɛ k'a gun jango sariya bulon kɔnɔ i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen don k'a dakɛɲɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn a tɛ min fɛ dugukolo sanfɛ o dɔ ye binkani ye walima ka taa wari minɛ maa na Boubacar Sidiki ka jo d'i ma i ni min kɛli man kan a ko n'u ye nin bonya in da k'a sɛgɛrɛ a bɛnn'a ma hali Boubacar Sidiki nin bɛ kɛ sababu ye maa wɛrɛ fana k'ale ladege min bɛ se k'a to a fana bɛ nin ɲɔgɔnna to a ni bonya sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'Express kɔnɔ Telimankɔrɔ Express k'u fo karamɔgɔ Daba Tunkara u ko ten a ye n bila n bɛ n ka kulusi jalasiri i b'a sɔrɔ i b'i ɲinw de bolo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le nouveau réveil Adama Kulubali nin ye a ka fasiri ye Adama ko min ye conseil malien de transporteur routier n'o ye CMTR ye olu ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o b'a kɛ tuma ni tuma a tako 15 na o baaraw bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ sibiri tɛmɛlen n'i y'a ta k'a lajɛ kɛnɛ bonya minɛ k'u ta bɛ ka sigi an ka ministre kɔrɔ ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka taamako ni minɛnko ma n'o ye madame Dambele Madina Esi Sɔgɔ ye Madina o ye kuma ta kɛnɛ in kɔnɔna na a ka kuma e ko a ma dimi wa a ye Bili Hagi a y'o ta k'u ɲɛsin Isu Bani Traoré ma CMTR o président bawo a y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ jamana de ye nin cɛkɛda in ni k'a sigi sen kan a sigilen kɔ sen kan a jigida b'a kan fana k'a fɔ u na baara kɛ jamana sago la wa minnu bɛ yen k'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn in kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisi wasa sɔrɔ ko ka ko jateminɛw y'a jira ko kura tun k'a fɔ kabi Yusufu Bani Traoré a nana nin cɛkɛda in ɲɛmaaya la n'o ye nin CMTR ko in ye i b'a ye k'a fɔ ko caman donna bisi baasa kɔnɔ tɔn yɛrɛ jo sariya sɛbɛn minnu bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen kɔla fana a bɛɛ lajɛlen kɔkari la Yusu a kɔni a b'a yɛrɛ kunin kelen a b'o de jɔyɔrɔ maa tɔw a ka sira tɛ olu fɛ ŋunuŋunukan ni ŋanamu
sɛbɛnni kala fili nin tɛ tiɲɛ dɛ cogo di bani ayi bani ye kira ye wa relative Yusu Bani Traoré Bani de kira ye koyi Yusu ko min ye Yusu ka wuli ka jɔ ye CMDR kɔnɔna na a kɔni a kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen dusubɔbaa ye bi bawo min ye taabolo min kɔni fɔlɔfɔlɔ wulila k'o gɛn k'o jɔ a la o de ye tɔn jo sariya sɛbɛnw k'u kɔnɔ ko k'u sɔsɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ anw ka taamaden ninnu n'o ye mobiliba kule ninnu bɛ taama ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ minnu na walima u bɔtɔ jamana wɛrɛw la ka don an ka jamana kɔnɔ u bɛ tɔrɔmɔɲɔ minnu sara n'u o furancɛ ninnu bɛ wele ko koridɔru e ko a kun ma ŋanamu sɛbɛn dɔ dilan wa n'o ye tickets ye k'o feere min nafolo a y'o minɛ k'o bila a yɛrɛ kelen ni tɔgɔ kɔnɔna na o tɛ tiɲɛ o cɛ tɛ m'o kelen fi o cɛ tɛ dɛ ayiwa ne m'a sɛbɛn koyi min ye Adama Kulubali ye Adamaden ko Yusu ko koridɔri minnu bɛ yen n'an ka mobili belebele ninnu bɛ munumunu salon k'a kɔnɔna na a lamɛn dɛ n ma segin a ka nanzarakan ni ayi non on va de l'avant c'est bon j'ai compris ça c'est du n'importe quoi oui Yusu kɔni ŋunuŋanamu da kelen o kasa bɛ a nɔfɛ bawo min ye koridɔri ninnu tigɛw feereli ye k'a sɔrɔ a yamaruya ma di a ma k'a sɔrɔ a ni maa ma jɛn a la ale yɛrɛ kɔni bɛ décision ta yɛrɛma k'a sɔrɔ a bɛ jɛkulu de kɔnɔna na a t'o jɛkuludenw hakilina ɲinini k'u dɔn ministre n'o ye madame Dambele Madina Sisɔkɔ ye ministre de l'équipement et des transports ko a dimi kojugu a ye kangarimada kanta ka ɲɛsin Yusu ma n'o ye Yusu Bani Traoré Bani transport tigi CMDR ɲɛma k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ ni dabali a k'o tigɛ joona zan ko kɔsada in na k'u ye kunnafoni di dɔ kɛ n'o de ye ka sɛbɛn bɔ ni ka lettre kɛ k'o jira diɲɛma na k'u na diɲɛma ta k'u kɛ u seere ye min ye transport ye ka dɔ fara o kan min ye 100 sara la 45 fo ka taa se 50 ma k'o fara transport kan ka taa sɔrɔ o ma maa hakilina ɲini wali hali olu minnu yɛrɛ ye ministre ye o ma olu hakilina ɲini k'o taabolo min filɛ nin ye ko o tɛ bɛn ko min ye cɛmancɛ fanga ye n'a fɔra ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wuli ka jɔ la ministre bɛ se ka kɛ cogo min na jamanadenw ninkun bɛ se ka lafiya cogo min na musaka bɔli siratigɛ la n'a fɔra ko nin n'a ɲɔgɔnna hakilina k'e bɛ t'o ta i yɛrɛ kun nin kelen to a la k'a sɔrɔ i ma maa ɲininka k'a ka fɛɛrɛ tigɛ a kana mɛn tugun koyi a ka fɛɛrɛ tigɛ min ye transport sɔgɔ yɛlɛli min bɔla ka kɛ kɔsada in na a ka jigin joona bawo min ye CMDR ye ko jamana ɲɛmaya bulon u ye a sigi sen kan waasa jamanadenw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ wa min ye jamana yɛrɛ ka baara ye olu de bɛ o kɛ jamana nɔ na waasa min ye jamanadenw ni jamana faamaw ye olu ka se ka to kɛnɛ kelen kɔnɔna na min ye Madina ye Madina ko min ye Yusu a ka fɛɛrɛ tigɛ joona bawo ŋunuŋunu kasa min bɛ a nɔfɛ a ka fɛɛrɛ tigɛ waasa min ye o ŋunuŋunu ye a n'o kɔrɔfɔ min b'a nɔfɛ o bɛɛ lajɛlen ka se ka ban joona nin ye wele sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le nouveau réveil kɔnɔna na Adama Kulubali a ka sɛbɛn Bagasiriki maa ɲi manja kɛnɛ min kan i ka tɔgɔ duman di fɔ ye Bagasiriki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma canard déchaîné Bagasiriki n yɛrɛ ka taa ɲɛ d'a kan k'a lajɛ baara min ni bɛn kɛra ka jamana i k'a dɔn a ka kunkɔrɔta ani kɛwalew la ni yɛrɛ y'a lajɛ o bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn lakaliko ɲuman walima a juguman k'a ɲɛdɔn o de la ministre min n'a bɛ nafolo kunna a ye wulikajɔ kɛ k'a sogo doni Bagasiriki i k'a dɔn sokura min n bara ka jɔ n'u k'a ma direction générale des douanes douanew jaba la kura ni ka taa lajɛ Bagasiriki i k'a dɔn sɔrɔ ministre Sanu ka wulikajɔ ni cɛsiri a kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana kelen bɛ ka kalifali minnu kɛ nin so lahulata in min bɛ kɛ sababu ye douanier bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen maa min n'an bɛ magoɲɛ baara la magoɲɛ sɛbɛnna Bagasiriki a ka se ka ɲɛnabɔ joona ka sɔrɔ mataaba tɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ direction générale des douanes min ye u ka service kuraw kan ka yɛlɛma yɔrɔ minnu na Bagasiriki k'a dɔn a baaraw kɔni bara ka taa ayiwa i n'a fɔ a fɔra fɔcogo min na bɛn kɛra fɛn minnu kan yɔrɔ in kalifalen bɛ maa min na n'u kan ka cakɛda in dilan jatow bɔra a yɛrɛ k'a fɔ 100 o 100 93 kɔnɔ o kɛra k'a ban o tɛ yɔrɔ bannen o tuma bɛn kɛlen don don min kan n'o ye yɔrɔ in yɛrɛ dayɛlɛli ye ministre kɔni y'a jira o don tɛ sago koyi o tuma min ye baarakɛla a k'i jija k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa bɛn o don kofɔlen ma Bagasiriki a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali douaniers an bɛ don min na ko bi maakura min bɛ ɲɛmaaya la n'o ye Konatɛ ye Konatɛ n'a jɛɲɔgɔnw jɔnwala u ka wulikajɔ ni cɛsiri
ministre a dɔnna sabula jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ bi n'o ye CEDEAO ka gɛlɛya ye n'o bamandiya walew ye wakasiri ko o n'a ta bɛɛ jamana denw ka ayiwa hakilina sɔrɔ ni k'u ka lafiya fali ka sabati wakasiri ka a y'a jira k'a fɔ ayiwa min kɔni ye douanier ye u b'u cɛsiri la o kuma yɔrɔ kura mana dayɛlɛ joona ka d'u ma o bɛ dɔ de fara baara fanga kan a bɛ dɔ fara nafaw kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Canard déchaîné kɔnɔ a ka bi bɔli la Canard déchaîné n'i y'a bila karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ les démocrates ta démocratie a kuma bɛ fɛn min kan o de ye an ka farikolo ɲɛnajɛ lɔgɔliso min filɛ nin ye Kabala n'o ye lycée sportif Ben Umar Sy ye f'an ka taa yen dɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ ɲɛmaa min bɛ yen bi na n'o y'an balaka dɔ ye n'o ye Marie Germaine Dako ye e ko a kɛn tɛ a damana masamuso ye wa bawo min ye cakɛda in ye a sugandilen kɔ san 2020 k'a kɛ nin lycée in n'o ye lycée sportif Ben Umar Sy k'a kɛ o directrice générale ye e b'a ye k'a fɔ maa b'i yɛrɛ ɲininka ko yalima a mana taa juru sara kama wa bawo a ye san 5 de kɛ surveillant la nin lycée in kɔnɔna na Kabala bawo min ye Marie Germaine Dako ye ale kɔni a lakodɔn bɛ fɛn min na o de ye maa don n'i ye ko k'a la san tan yɛlɛma a kɔni a bɛ to a kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye encadreurs ye n'olu ye lakɔli maîtres ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen ni kamanagan bɛ ɲɔgɔn na bi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ lakɔli maître a jigi bɛ da fɛn min kan o de ye u ka heure supplémentaire minnu n'o b'u kɛ lycée in tɔgɔ la ka taa se cours d'encadrement ma ani frais de concours d'entrée minnu n'olu bɛ kɛ sababu ye ka i kɛ lakɔliso in lakɔliden ye o kɔni o nafolo ninnu olu kan ka sarali min kɛ ka ɲɛsin lakɔli karamɔgɔ ninnu ma i b'a ye k'a fɔ o saraliw bɛ don bisi baza la a tɛ sara a sara waati la lakɔli karamɔgɔ a jigi di dan bɛ a ka lakɔli karamɔgɔya o sara de kan bon n'a fɔra k'o tɛ sara waati la b'a ye mise waati dɔw la a bɛ timinangoya a kɔni a kɛn bɛ sababu ye minnu ye maa caman ye encadreurs fara lakɔli karamɔgɔw kan olu caman kɔni y'u kɔ bugɔgoyi bawo maa t'i to nin na ka kɛ fɛn ye bawo min ye directrice générale ye n'o ye Marie Germaine Dako ye a kɔni a b'a la ka lakɔliso in kɔni lataama a sago ni a dungɔ na a ka d'a ye cogo min na a b'a kɛ ten ko nin bɛ faamu cogo di bawo n'i y'a ta k'a lajɛ maaw bɛ yen minnu kɔni t'an bɛ ka bila jɔyɔrɔw la minnu n'u jɔyɔrɔw man kan maa minnu bɛ yen n'olu n'a jɔyɔrɔ ka kan e m'olu ta k'u sugandi maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'a kalan tɛ o la e ye olu ta k'u bila o jɔyɔrɔw la e m'o lawuli o ko ka taa ɲɛ kama dɛ bawo n'i y'a lajɛ min y'a yɛrɛ masurunyama dɔ ye n'o ye Musa Marigo ye Musa ale kɔni ale kɛn bɛ a kɛn bɛ surveillant ye a kɛn bɛ taabolo wɛrɛw bɛ hali mécanicien ale b'o jɔyɔrɔ fana fi directrice ye ale kɔni ale kɛn b'a bɛɛ di ayiwa n'i y'a ta k'a lajɛ n'o ye lycée sportif Ben Umar Sy ye min n'o filɛ nin ye Kabala ko ni anw ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma n'a min kɔfilɛ ma kɔfilɛ in na a kɔni a bɛ ɲini ka kɛ bisi baasa ye a bɛ ɲini ka kɛ kamanagan ye bawo maa in ko n'i y'a yɛrɛ ka dagarantilenw y'a jira k'a fɔ a ka suganti k'a kɛ lycée sportif o directrice générale ye k'i b'a ye k'a fɔ ministre in o cabinet maa dɔw ye dɔw jɔ a kɔkɔrɔ wa a kɔni a kɛn bɛ k'a kɛ bafa ni chrétien ye bawo a ka d'a ye cogo min na a bɛ kɛ ten ni tɔrɔmɔɲɔgɔn fana sɔrɔ la min ye cabinet maa dɔw ye a kɔni a b'olu kɔni damu a kɔni kɛn bɛ sabu ye a mana ko kɛ kojugu la sa lakɔli karamɔgɔ walima encadreur ninnu na maa tɛ se ka taa i t'a fɔ cabinet na bawo ale kɔni kɛn bɛ kogo ye kogo min ni maa tɛ se k'a kunna ta min ye Marie Germaine Dako ye lycée sportif Ben Umar Sy min n'o filɛ Kabala ko bi na ni kɔfilɛ ma kɛ lycée in na a kɔni a jɔla kun min kama ani a kungilenna ye fɛn min ye k'a bɛ ɲini ka kɛ majɛ ye nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ les démocrates kɔnɔna na cɛntigi a ka fasiri tu bɔn Sidiki waati n'a ka waati ma se e ko bi taa an da bila yan an b'o bila yan yan'an k'a bila yan an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an lamɛnbaa dɔw ma joni boutique électronique de la nation o jɛlen don Omar Dia a n'a badenw an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Tijani Sako Alusalam Warmɛ ninnu bɛɛ lajɛlen butigitigiw ye Kalabankɔrɔ tournant na Ageroute an bɛ foli kɛ ye Abdouramane Sanogo la ale ye chargé de projet ye an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo a b'an ladi an kujo ligto ne b'a de b'o nɔfɛ i b'o fɔ Kanamu ɲɛmaa kɔrɔ ka san 7 kɛ Kanamu ɲɛmaaya la minɛn d'a ma jɛngɛ a bolo o kɔfɛ faso ye danaya d'a kan a filɛ nin ye maison des aînés kɔnɔ a ka bureau kɔnɔna na a b'a lamɛn an ka foli b'a ye Wadiriki bita kɔni an b'a bila yan façonjɛkɛlaw o b'u yɛrɛ ye i k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛna b'u da k'a fɔ Mali ma gagné kɔ o tuma anw da t'o la ne ko karamɔgɔ Daba Tunkara Burabele an tɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ an t'a dabila de wa ka san 5 ɲɔgɔn kɛ yan'a ko ka ɲɛ sɔrɔ walima n'an bɛ équipe nationale min sigi an k'o kɛ logo dɔrɔn ye ka kɔkanmɔgɔ ninnu to yen nka cɛ e tɛ maa caman bɛ ɲini kiiri bɛ ɲini k'an fa bɛ ɲini k'an fa ne m'a lajɛ
fo ka taa fɔ a banna ne ma la dugu jɛlen don u y'a fɔ ne Hamid Jakite bolo tun bɛ nɛgɛ la Boubacar bɔra pele alijɛ kɛnɛ kan surafana to ma du su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an b'i ye kɛnɛ ka sankuraw bi bɔ k'olu lakali Hamid Jakite Boubacar Sidiki Boubacar Fin Daba Tunkara wa salam